kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka makuna sirili la wasa Amadu tabarikala aw ni sɔgɔma aw ni ce aw minnu ye cɛw ni musow ye minnu sigilen don k'an filɛ nin wagati na k'a gato ɲini maa caman bɛ bi ko kumakanw ma se ka lasaniya kosɛbɛ nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw bɛ cɛsiri la waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na kibaruyaw bakurubaw bɛna tali kɛ koba jumɛnw kɛra i k'a dɔn sibiri don ni kunnafoni renouveau y'i sɔnni se k'a dɔw kan fɔlɔ bɛ tali kɛ katikaw ka jɛkulu mouvement aso kati olu ye wulikajɔ dɔ kɛ u b'a fɛ ko maa dɔw ka bila min ye conseiller olu nɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ye élu ye bi k'a dɔw ka tiɲɛni fanga ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la min ye Adama PAC ale ye kala dɔ kɛ an bɛna kuma o kan bi dongibaru kɔnɔ fɔ ka taa se jahadi ni kɛlɛ min bɛ M5 n'a jɛ dɔw kɔnɔna la an bɛna kuma o fana kan MK n'a ɲɔgɔnnaw ninnu ye bakurubaw ye sisan ɲɛmayaso ka bonya kɔnɔna la n'olu ka danganiya an bɛna minnu lase aw ma kibaruyaw bɛna lase min labɛnna ɲɛmayaso yɛrɛ fɛ ka na di aw ma sisan danni nɔ a y'aw bilansi. Jɛkulu min bɛ yen n'u bɛ a fɔ a ma ko mouvement aso katiko olu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ sigi dɔ kɛ sigi min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ dɛmɛ min ka ɲɛsin an ka donatɛmɛ fanga ani an ka finitigilakaw ma o kɔni ye a kɛ Zarafara karila bɛ ndolen de ta dɛmɛ in kɔnɔna la laɲiniba min bɛ u fɛ kabi u sigi waati fɔ sisan ni o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye élu ye dɔw ye maire ye dɔw ye conseiller ye ko bi u ka mandat kɔni dɔ bɛ ka fara a kan waati ni waati olu ka laɲini kɔni ye jamana faamaw ka dan sigi u ka mandaw la ka maa wɛrɛ bila dɔw nɔ la n'o bɛ fɔ délégation spéciale ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko dɔw bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ donni minɛ i ko bi Amadu Jara ale tun b'a kɛnɛ kan an ka lajɛ. Ko aso katiko ni jɛkulu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kati ka ɲɛtaa kɔ walasa cogo min na o wale bɛ se ka sabati aso katiko ale ye lajɛ bila sen kan jumadon mɛ kalo tile 13 kati walasa cogo min na ka se k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga maaw ma ani finitigilamɔgɔw ka sababu kɛ mun ye yɛlɛma min donna changement min nana don jɔn y'a dɔn Asimi Goita ni a jɛɲɔgɔnw u y'a yira k'a fɔ olu bɛ ka baara min kɛ u b'a fɛ yɛlɛma ka don Mali ka marabolo kan o yɛlɛma min don n'an k'o ma ko changement o changement ni o bɛ taa sira min kan o sira ni an ka laɲini bɛ sira kelen ye o de kama an y'a ye k'a fɔ a ka kan bi u k'a dɔn k'a fɔ maaw fana bɛ yen min bɛ ka u jɔyɔrɔmaton dɔn min b'a fɛ k'u dɛmɛ o dɛmɛ bɛ taa cogo di o dɛmɛ an b'a da yira u la ni Ala sɔnna an b'a kɛ sɛbɛn ka ci u ma walasa cogo min na cɛmancɛ fanga ale ɲuman bɛ se ka tɛmɛ jɛkulu n'o ye aso katiko ye a ɲɛmaa ye laɲini kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga maaw min ye yɛrɛmakafo nɔrabila maaw olu ka fanga kuntala ye ka se ka dan siri o la o mana nin an t'a to yen koyi an b'a sɛbɛn a déjà an y'a sɛbɛn siɲɛ kelen an ma jaabi fɔlɔ an y'a sɛbɛn siɲɛ kelen ka ci préfet ma a ko ayiwa ale ka seko ni dɔnko la ayiwa ale fanga ka dɔgɔ o la an y'a ci gouverneur ma nka sisan sa an b'a ci Asimi Goita ni premier ministre ma min kɛra assemblée nationale la anw de ye assemblée nationale mɔgɔw voté o k'u bila ye o olu ka mandat o sunsurila olu bilala ye an ka élu locaux ninnu anw de fana y'a olu suganti vote la olu ka mandat banna o tuma na an t'a dɔn k'a fɔ mun na administration bɛ olu sigi an kunna tuguni surtout que a caman bɛ yen nɔ an sigalen don u la wale caman na. jɛkulu n'o ye aso katiko ye n'a bilala sen kan san 2021 jɛkulu caman o b'a kɔnɔ ka fara baɲumantɔnw kan lafasalikɛtɔnw ani maa minnu yɛrɛ tɛ ni si la. n'an bɔra yen nɔ min ye politiki bunanko kan hali bi min ye Adama PAC ale kɔni fana n ye i k'a dɔn k'a fɔ kalan dɔ sigi kalan bɛ yen n'a bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni u ye jɛrɛw kɛ minnu bɛ a kumakanw ni i k'a dɔn bɛnkan minnu tɛrɛ olu sɛbɛ waasa olu bɛ se ka kɛ dalu jɔnjɔn ye waati nataw la commune 5 kɔnɔna la o hakilinaw kala hakilina taara Adama ka section bolofara min bɛ yen nɔ kɛnɛ kan na min ye Yusuf Kulubali ale Lasini Kamara olu tun bɛ renouveau tɔgɔ la an k'a lajɛ. Ka kɛɲɛ ni a ka baara bolodalenw ye commune 5 Adama PACJ ale kɔni kɛlen don ka kalan min boloda a ka tɔndenw kunna o daminɛna ni sibiri a kun fɔlɔ ɲɛsina maa minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinen don Adama ka sous-section minnu bɛ commune 5 kɔnɔna na olu ka gafekow ɲɛnabɔli ma. I n'a fɔ ni ɲɔgɔn ye kɛra sisan minnu bɛ a PVw ni a rapportw sɛbɛn olu minnu bɛ an ka parti kɔnɔ an ka quartierw kɔnɔ ani mouvement des jeunes ani mouvement des femmes musow ka tɔn ni denmisɛnninw ka tɔn an y'olu de fara ɲɔgɔn kan bi an bɛna u kalan o baara in kɛcogo la an bɛɛ lajɛlen farala ka baara boloda min kɛ
san 5 nin kɔnɔ an bɛna min kɛ ni kalan in bɛ o baara boloda de kɔnɔ. Jɔyɔrɔ min bɛna kɛ an musow la adama kɔnɔla la o ye jɔyɔrɔ belebeleba ye parce que n'i y'a mɛn parti politique yɛrɛ musow ni jeunesse de don donc an ka baara bɛ kɛ min ye ka muso wɛrɛ minnu sigilen bɛ n'u bɛ fiɲɛ b'an na an bɛ baara la adama kɔnɔna na n'u sirannen bɛ ka gɛrɛ an na ka o muso ninnu rapprocher u ka gɛrɛ an na an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka parti politique ɲɛf'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna jamana tɛ se ka jɔ ni parti politique tɛ. A kɛlen ko ka hakilijigi kɛ parti min tamasiyɛn ye diden ye n'o ka hakilila ye ka kɛɲɛ ni waati tɛmɛ fanga kuntala janyani ye commune 5 Adema ale ka waribontigi ale ye hakilisigi kɛ ka kɛɲɛ ni Adema sinsili ye commune 5 yɛrɛ kɔnɔna na ale ni jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. A kɛnɛyali élection tɛmɛlen o y'a yira k'a fɔ Adema ka kɛnɛ mais don o don fana jamana in kɔnɔ yan Adema ka kɛnɛ kan ko don d'ailleurs ka Mali segi a danbe ma ka Maliyɛnw segi u danbe ma ka Mali kura dilan kɛba wɛrɛ t'a la ni Adema tɛ ne dalen don la commune 5 la yan ani Mali fan bɛɛ n bɛ tilen k'a fɔ mɔgɔw ye transition dirée a bɛ dan don min jumɛn a bɛ ban don jumɛn nafa t'a la parce que a bɛ ban siga t'a la pewu u y'a kɛ kalo 1 u y'a kɛ san 10 u b'u ta k'a la ka tila k'a di an politique mɔgɔw ma ɲala sɔnna. Ni sankɔrɔta kala min kɛlen filɛ ka ɲɛsin commune 5 Adema sous-section sɛbɛnko ɲɛmaayatigiw ma ni nin yɛrɛ y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa 40 masuruna ka bɔ Adema tɔndenw na olu de tun b'a kɛnɛ kan. Yusuf Kulubali ka ɲɛfɔliw don an bɛ taa M5 RFP kɔnɔ ko gɛlɛya dugu jɛlen maa minnu bɛ yen ni olu ni Sheikh Umaru Sisoko ka surun olu kɔni n t'a fɛ ka Shogel ko kala kunkolo ye primature la tuguni o kama u ka laɲini ye min ye ko ka yɛlɛma don gouvernement na Shogel yɛrɛ ka se ka yɛlɛma maa wɛrɛ ka bila a nɔ la olu ka fɔ la ko Shogel bɛ ka ko kɛ yɛrɛ kelen ko ye wa ko a bɛna kɛ sababu ye ko ka Mali bila a kelen na Amadu Jara ale tun bɛ u ka kɛnɛ kan. Bisibiri mɛkalo tile 14 MK coordinateur n'o ye sinima bɔla n'a wele ko cinéaste Sheikh Umar Sisoko ale tun bɛ MK tɔndenw ɲɛma jɛkulu caman M5 RFP maa b'o la kunnafonidilaw b'o la walasa cogo min na ka se ka yirali kɛ MK ale ka kɛlɛkɛla cogo min ani a yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛla jumɛn ye M5 RFP kɔnɔna na cogo min na camancɛ fanga ale taabolo bɛ se ka ɲɛ a ma munumunu don a la premier ministre n'o ye Shogel Kokala Mayiga ye o ka jamana maracogo a y'o kɔn ni k'a yira k'a fɔ k'a kan ka taa wa min bɛna kɛ sababu ye ka jamana in k'a sɔrɔ bɛɛ ban ani k'a bila a kelen na a y'a yira tuguni k'a fɔ ko maa minnu bɛ EMK ɲɛma ko a balilu la ko maa dɔw n'u bɛ wele ko noyau o kɛmɛ ka EMK kɛ u ta ye ko EMK o tɛ kɛn yɛrɛ cakɛda ye a hakilinajigi kɛ k'a fɔ EMK bilala sen kan mɛkalo tile 10 san 2020 lajɛ dɔ senfɛ Mayamuku komini 6nan kɔnɔ Bamako ko lajɛ yɛrɛ senfɛ o ye maa dɔw bila jɛkulu ɲɛma maa 17 ni k'a kuntigiya ta ka di ale yɛrɛ Sheikh Umaru kun ma a hakilinajigi kɛ k'a fɔ tuguni ko EMK ye jɛkulu ye min ye faso min ye maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ta ye mulu ye wele jaabi mɛkalo tile 14 san 2020 n'o yɛrɛ taara banke walela min ye M5 RFP bibi na nga ko nimisa ko don k'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko noyau k'olu bi maa ka mara kɔnɔ n'o ye Shogel ye. N'an bɔra yen nɔ min ye malidenw bɔra ka ciya ko kura tun i k'a dɔn a juma don waasa k'u ka dɛmɛ sɛmɛnciya ka ɲɛsin jamana lakanabaw ma ani jamana yɛrɛ mara ɲɛmɔgɔw ma an bɛ donni min na i ko bi a kɛra kumasen kɔnɔ min bɛ wele ko i k'a dɔn espoir tous fama ko min ye opération espoir tous fama bɛɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma kɛnɛ kan na Bamakɔ yan nɔ a fana jama bɔra ka ciya o cogo kelen na i n'a fɔ Umu Tarawele ale b'a ɲɛfɔ renouveau cɔ a la cogo min na an k'a lajɛ. Mali finitigilamɔgɔw olu ka sebaaya u juguw kan o y'a to jɛkulu min n'a bɛ wele ko collectif de défense des forces armées et de sécurité maliennes olu y'a laɲini walasa ka nin lajɛ in bila sen kan togo min na ka se ka Mali finitigilamɔgɔw kɔkɔrɔma don wa u ye hakilisigi kɛ k'a fɔ k'u cɛsirilen bɛ togo min na ka se ka banbaganciw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An farala ɲɔgɔn kan bi walasa ka se ka an ka dɛmɛ yira an ka armée malienne na. Parce que e yɛrɛ b'a kalama cogo min sisan diɲɛmɔgɔ b'an ka armée malienne kɔ u bɛ fɛ k'u tɔgɔ tiɲɛ u bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka armée tɛ armée ye mɔgɔ bɛ se ka danaya da min kan donc or armée bɛ anw de ka baara la donc u bɛ anw minnu ka baara la f'an ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ ko armée u bɛ anw de ka baara la
k'a yir'ula k'a fɔ an ka armée c'est une armée professionnelle armée min don a tɛ bin mɔgɔ kan armée in bɛ ka population yɛrɛ de protéger. Wa u ye kangaridali kɛ maa minnu b'a laɲini ka Mali finitigilamɔgɔw saliya u ka baarakɛtaw la. An ye sɔrɔdasiw ye n'o ma diya min ye i bɛ taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ yan tɛ. Ka jira an ka autorités la ka jira an ka finitigiw la ko n'i y'a ye mɔgɔ dɔw kunkolo bɛ suma na i b'a sɔrɔ dɔw de ta bɛ tile la dɛ. Ka juru la k'a fɔ don o don an bɛ baara de la pour que jugu dan bɛ se ka kala la cogo min na. Finitigilamɔgɔw bɛ ka fanga min sɔrɔ ka taa fɛ a kɛra sababu ye ka se ka sebaaya sɔrɔ banbaganciw kan ani ka dugu caman bɔ ni maajugu ninnu bolo ni u yɛrɛ kun kelen bɛ ka gɛrɛntɛ sigi dugu caman kan. Sagan 35 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Kati kan muso kuntigi n'o ye Madame Keita Ma ale ka jateminɛna la waati kelen bɛ an kanuba fɛn Katikaw fɛ yen olu ka jateminɛ Kati préfet n'o ye Aruna Jara n'a ka dangan n'o bɛ tali kɛ Aruna wɛrɛ la Berté fo ka taa se i k'a dɔn Mamadou Jawar Jara olu bɛɛ lajɛlen kɛra préfet danganw ye Kati ni waati na waasa ka commune 37 kungo olu ɲɛnabɔ wa an bɛ dugawu kɛ Ala ka ta fanga di u ma Fanta Tumota kibaruya kunfɔlɔ min sumana ka di an ma o bɛ tali kɛ nin na an bɛ taa ɲɛfɛ. Amadou Kifo yani an ka Sori Ibrahim Diallo bisimila ka yira kanubaga jamakulu la ka fɔ Isa Kaba bɛ na walawalali kɛ aw ye bi kuma se min kan o de bɛ tali kɛ retraite du G5 Sahel yalima ko Mali dun bɛ dankan jumɛn na G5 Sahel kɔnɔna la kunnafoniyaw kɔni bɔra ka bin sura o la Isa Kaba ale de bɛ na a da don a la ka walawala aw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ G5 Sahel ko in a bɛ koɲɛ cogoya min na Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati sera Batoma Kane ale an ka nɛgɛ karafetigi Batoma i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira.